Mais kalo tile wɔɔrɔ kunungo no o bɛnna araba ma conseil des ministres ale kɛra laadala i n'a fɔ a bɛ kɛ yɔrɔ min na kɔrɔlen Kuluba faama sigiyɔrɔ ko ɲɛmaaya tun bɛ jamanakuntigi bolo ɲɛbila sariya minnu taara jamana kɔnɔna na conseil des ministres kɛnɛ kan an n'an da don o la jɔyɔrɔ fana dira maaw ma baara bolodalenw ni baarakɛlaw ministres bolo olu fana waleya dɔw sigira sen kan ministre min bɛ jamana kɔnɔ sɔrɔ ko kunna n'o o ye Aluseni Sanu ye ministre d'État ale ye ɲɛbila sariya dɔ sigi sen kan sa min bɛna yɛlɛma don jamana sugubulon sigili la ale ni maa minnu bɛ yen n'olu kan ka baara kɛ sugubulon ko hukumu kɔnɔna na sariya min tun bɛ yen n'o ye décret n'o sigira sen kan san 2020 ani san 2015 o septembre kalo tile 25 o sariyakisɛ in ko ka o falen sabula a yera k'a fɔ sa code min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugubulon kunna n'o ye code public de délégation de service public ye ka taa fara min ye marché public yɛrɛ code kan yɛlɛma ko o bɛna don la sabula a yera k'a fɔ ko majɛ caman yera tilenni minnu bɛna kɛ a la sa o bɛna to k'a fɔ ko min ye sugubulon sigili fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana kan ka sigi ka fara sugubulon ko kan ani ka se ka wari sara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan olu bɛɛ lajɛlen bɛna ta ba la sariya kura in na ka se k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye ɲɛbila sariya dɔ sigi sen kan ɲɛbila sariya in sa ale fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na o ye k'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan sa marabolo olu bɛ se cogo min na ka jago ni fɛɛrɛfɛnw olu ko sigi sen kan cogo min na an ka marabolow kɔnɔna na minisiri y'a ye k'a fɔ sa ko sariya min kɔni tun bɛ o hukumu kɔnɔna na o sariya kan ka falen daluya jumɛn na a kan ka falen o ye k'a fɔ sa bi na Bamakɔ kɔnɔna na fɛn minnu bɛ n'a fɔ ma ko cercle ko kuma o tɛ fɔ Bamakɔ tuguni commune ko kuma tɛ fɔ Bamakɔ ale district kɔnɔna na arrondissement de nalen don ka n'u coko o la sa sariyakisɛ min sigira mars kalo tile 13 san 2023 a yirala sa ko ka o fana falen yaasa sariya kura min tun bɛ yen n'o kun sigira sen kan janvier kalo tile 23 ka bɛn san 2012 ma sa ko k'o fana lajɛ k'o falen yɛlɛma min don sa a bɛ tali kɛ mara kama bɔli ni minisiriso in jɔyɔrɔ baara bɛ se ka kɛ cogo min na marabolo kɔnɔna na a bɛ tali kɛ o la minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma min filɛ nin ye a bɛna n'a to marabolo kɔnɔna na ni Bamakɔ yɛlɛma minnu kɛra fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi sen kan minisiriso yɛrɛ ka bolofara bɛ se ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin marabolo kɔnɔna na ni fɛn minnu kan ka kɛ ale ka jɔyɔrɔko la o mana di marabolotigiw ma u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna olu baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana ni seko ni dɔnko kunna minisiri Mahamudu Dafɛ ale ko nin waati in na sa ko ale bɛna na tɔgɔ kuraw da siraba dɔw la kalanso dɔw la an ka marabolo ni Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko ka kɛ ni yɛlɛma hɔrɔnya tali kɔfɛ sa Mali kɔni tun ye maaba caman sɔrɔ maaba minnu bɛ yen n'u tɔgɔ bɛ se ka to tariku la cɛw ani musow yaasa ka se k'olu yanga hali bi ko olu tɔgɔ kan ka da yɔrɔbaw la tiɲɛ don dɔw tɔgɔ dara yɔrɔ dɔw la nka bi halisa ko fo kurakurali ka kɛ minisiri Mahamudu Dafɛ kɔni ko taara ni sɛbɛn ye kunungo conseil des ministres la ko ka o ko in sigi sen kan fala ye an bɛ min fɔ Dafɛ nin yɔrɔ in na n'u ye yɔrɔ tɔgɔ da maaw la n'u ko nin bɔlɔ in tɔgɔ ye nin ye n'u b'u ka lɛtiriw sɛbɛn u minisiri damaw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a fara a kan n'a fɔra sisan ko fɛn min na kɛ avenue Amadu Tumani Ture la mɔgɔw b'o dɔn cogo di na aw yɛrɛ minnu ye ɲɛmɔgɔ ye aw t'o sɛbɛn aw ye tɔgɔ da yɔrɔw la tamasiyɛn yɛrɛ tɛ u la plaque tɛ u la i t'a dɔn i bɛ kin min kan i bɛ bɔlɔ min kan tɔgɔkɔrɔ minnu bɛ yen mɔgɔ bɛ ka to k'o de fɔ hali bi aw yɛrɛ faama b'o de sɛbɛn kuma dɔ la i b'a ye Bamakɔ kɔnɔna na a fɔ ko arrondissement a fɔ ko commune u k'a lajɛ a ka sigi bɔlɔ kelen kan mɔgɔba ninnu tɔgɔ dali ka ɲi yɔrɔw la mɛ n'u yɛrɛ somɔgɔw ni limana jɔnjɔn tɛ sɛbɛn tɛ yen min b'a yira k'a fɔ ko nin bɔlɔ in tɔgɔ dalen don na anw bɛ taa sira min fɛ sibi k'o ye Kamajan ye nka i tɛ plaque foyi ye min b'a yira k'a fɔ ko Kamajan daminɛ filɛ a laban filɛ nin ye ATT tɔgɔ dalen don yɔrɔ dɔ la général Sumare tɔgɔ dalen don yɔrɔ dɔ la yɔrɔ dɔw tɔgɔ dalen don an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Seydou Badian ye nin si bugunatigɛ bilalen t'a yɔrɔw la k'a dɔn an bɛ min kɔni kelen t'a kalama n'o bɛ fɔ kuma bɛɛ o ye Yamo Wɔlɛkɛ sabula o ye école karamɔgɔ ka yɔrɔ olu ta falen kɛ yɔrɔ min na olu y'a fɔli daminɛ n'o tɛ a tɔ si bugunatigɛ tɛ yen foyi tɛ yen donc minisiri n'a bɛ nin kɛ a k'a fara a kan k'a dɔn k'a fɔ baara in ale yɛrɛ minisiri tɔɲɔgɔnw u k'a f'u ɲɛna n'a bɛ sɛbɛnni kɛ a bɛ taa kɛ nin bɔlɔ in na a bɛ taa kɛ nin so in na a tɔgɔ dalen don karisa la a bɛ karisa la o la a b'a to mɔgɔw b'a fɔli daminɛ n'o tɛ k'a kɛ ten k'a bila ten nafa foyi tɛ a la conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma fala ye nka a sous-préfet o de ka ca kosɛbɛ kunungo n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ na min ye Wolomasiri Tabako ka minisiriso hukumu kɔnɔna na général de brigade Élisée Jean Daou ale ka jɔyɔrɔ ko o yɛlɛmana ale kɛra min ye général de division ye nin waati in na
o sɛbɛn kelen conseil ministre kelen fana ye jɔyɔrɔ d'a ma fana k'a kɛ wolomasiri tabaw ka dagatigi ye ale bilara baro kɛlɛtigi nɔ na o kɛra ministre ye ministre min bɛ yen n'o bɛ sariya ko kunna fala ye ale ye chef de cabinet kura sɔrɔ k'o sigi sen kan o ye Bakari Soliba Kulibali ye magistrat don min ye chargé de mission Laurence Dugnon o fana ye sariyatigi ye ministre so min bɛ yen sa n'o bɛ mara kama bɔli kunna ale de kɔni ye jɔyɔrɔ caman di kununko fala ye sous-préfet premier arrondissement Bamakɔ kɔnɔna na k'o kɛra Jigi Jara ye an ka ndolatila in kɔni tɛ dɛ nin ye administrateur civil ye Jigi dun ye ndolatila ye sous-préfet arrondissement Luntu Mariam Nyangali ale est attaché d'administration ye sous-préfet arrondissement de Faleya Asale Aguerissa o ye attaché d'administration ye sous-préfet arrondissement de Faraba o ye Ousmane Djebtile ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Kassama o ye Zakari Jara ye o fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Tebidje o ye Djenebou Sangare ye ale ye ingénieur informaticien ye sous-préfet arrondissement de Tienfala o ye engrais fala ye yan Nene Diko ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Touba o ye Sulemane Tamoura ye ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Miseni Issa Samake o fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Ziegwa Aboubakar Traoré o fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Nongo Chouala o ye Fatmata Traoré ale informaticien ye sous-préfet arrondissement de Tamani Moussa Tessoye o fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Monipebugu o ye Ibrahima Maïga ye ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Sansandeng o tɛ Sinani ye sawa Fatmata Sibi o fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Douétire o ye Gundamu fanfɛla ye dɛ Anayi Pierre Arama ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Danga o ye adjudant chef Moussa Banou ye ale ye wolomasiri taba ye sous-préfet arrondissement de Unerdem o ye adjudant chef Lamine Bagayogo ye sous-préfet arrondissement de Nekoy Mekorey o ye adjudant chef Michel Dako ye sous-préfet arrondissement de Mayandoué o ye adjudant chef Labas Jara ye sous-préfet arrondissement de Amsrak o ye adjudant chef Alassane Sidibé sous-préfet arrondissement de Tenzawaten o ye adjudant chef Sekou Oumar Johnson ye sous-préfet arrondissement de Gilija o ye adjudant chef Karamogo Traoré sous-préfet arrondissement de Teris o ye adjudant chef major Mamadou Diallo ye sous-préfet arrondissement de Dataï o ye adjudant chef de police Ibrahima Garba ye sous-préfet arrondissement de Taï Oten o ye adjudant chef major Moussa Ag Alassane ye sous-préfet arrondissement de Alakaj o ye adjudant chef major Abdraman Mariko ye sous-préfet arrondissement de Aïgana o ye adjudant chef Nouroudine Moussa Maïga ye sous-préfet arrondissement de Intinita o ye adjudant chef de police Boubacar Bala Samake sous-préfet arrondissement de Alata Salen o ye Youssouf Ouattara ale administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Gavinane o ye Amadou Keita ye o ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Simbi o ye Adama Nampare ye ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Djoumara o ye Ibrahima Tchena Bore o ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Korekara o ye Fatmata Diakité ale administrateur culturel sous-préfet arrondissement de Balia o ye Salif Kane ale secrétaire d'administration ye sous-préfet arrondissement de Kalana o ye Mohamed Ikan Agali ye ale fana ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Manakoro Yaya Sanogo administrateur civil do sous-préfet arrondissement de Sanso Seydou Guino o ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Tchongi Oumar Traoré ale administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Jaramana o ye Tayourou Koulibaly o ye administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Miema o ye Misake Koulibaly ale administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Soussountouna o ye Bakari Ouattara ye ale administrateur civil ye sous-préfet arrondissement de Timissa ni ye Bouadougou ye dɛ adjudant chef major Daouda Kone sous-préfet arrondissement de Galou adjudant chef Oumar Damele sous-préfet arrondissement de Kaniknyome Issa Alassane
ale administrateur civil ye. Sous-préfet arrondissement de Boulkessi, adjoint-chef Agali Ag Moussa Timika. Sous-préfet arrondissement de Nyanga Sadio, sous-lieutenant Abibadoun Bouakar Diallo. Sous-préfet arrondissement de Goundaga, Mohamed Ag Alassane, au fana administrateur civil. Sous-préfet arrondissement de Menti, adjoint-chef major de police Agali Ag Madougou. Namboray, mi ministre me jamana ni jamana cɛ sirana wako kuna, ale attaché de défense fana sɔrɔ Mali tɔgɔla Bruxelles kaw fɛ yen, colonel Jakarja Damele, ale kan ka taa Belgique o sigili la. Secrétaire général agent comptable Mali lasigiden so la Luanda kaw fɛ yen, o ye Amadou Beidi Dafe ye, ale contrôleur de financier. Secrétaire agent comptable Mali lasigiden so la Riyad kaw fɛ Arabie Saoudite, o ye Ibrahim Kebe ye, ale contrôleur de trésorier. Ministre Somi bɛ sa n'o bɛ kalanko kunna, ale ye secrétaire min sigilen don UNESCO kunna ani ISESCO kunna, o kɛra Adi Jalo ye, o ye école karamɔgɔ ye, ɲininikɛla don. Ministre Somi bɛ ji ani courant kunna, ale ka chef de cabinet o kɛra Mohamed Sogodogo ye, o sugandira ale fɛ. Min ye conseil technique ye Siriki Tangara, maa min fana dalen don ka sa, o ye Fatumata Abdou Maïga ye. Kadiatou Thérèse Dambélé, chargé de mission o ye Arkia Gakou ye. Ministre Somi bɛ sa n'o o bɛ Sɛnɛko kunna, ale ka chef de cabinet o kɛra Modibo Sogoba ye. Min ye chargé de mission o ye Sambo Jules Sissoko o journaliste ye, ale tora a nɔ na. Min ye Ousmane Konde ye, ale fana taara ka kɛ chargé de mission ye. Alkayi Amadou o fana ye chargé de mission ye, o ye école karamɔgɔ ye. Min ye madame Jɛnɛbu Jakite, o fana taara ka kɛ chargé de mission ye. Ministre Somi bɛ chiffres ka ko kunna Fala ye, n'o ye Antoma ka ministre so ye. Chef de cabinet o ye Musa Bambara ye, o tora a nɔ na ye. Min ye chargé de mission ye Boubacar Diadje Sango, o fana tora a nɔ na. Madame Aïssata Maïga o fana ye chargé de mission ye. Min ye Mamadou Berté o fana ye chargé de mission ye. Maretou Koulibaly o fana ye chargé de mission ye. Oumar Keita o fana ye chargé de mission ye. Ministre ka baara bolodalo hukumu kɔnɔna na sa, ministre min bɛ sigida lakana saniya ani yiriwali kuntalajan kunna, ale conseil des ministres da dɔnniya sa ko jɛya waleyaw hukumu kɔnɔna na, u bɛna ɲɔgɔn dan sigi kalanso ni ɲɔgɔn cɛ, jɛya bɛ se ka sabati cogo min na Bamakɔ, Kalabankɔrɔ, ale ni Kati, o ɲɔgɔn dan in bɛna sigi sen kan. A kɛ kun ye sa n ka kalanso o ka kɛ yɔrɔ jɛlen ye, n bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na saniya hukumu kɔnɔna na. Fɛɛrɛ in sigi kun ye sen kan sa, denmisɛnninw sen ka don u ka sigida lakana na. Min ye ɲɔgɔn dan in ye, u ni ministre so bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. U y'a yira sa ko kalanso de kɔni bɛna bila ɲɔgɔn na, yaasa ka ɲɔgɔn na baara kɛ an ka kalansow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Ɲinansan ale hukumu kɔnɔna na baaraw kɔni bɛna kɛ ministre so fila in fɛ. Baara in yɛrɛ yaasa ka se ka fɔ sa ko a daminɛ don ye bi ye Fala ye, ko n bɛ kalo tile 7, o tɛ bi ye de. Ɔhɔ, k'a bɛ daminɛ bi, n'o ye ɲɔgɔn na ye. Ministre min bɛ kɛnɛyako kunna, maanifinya tɔbɔtɔli yiriwaliko ta na sira fɛ, ale conseil des ministres la dɔnniya sa bana cɛjuguba min b'an fɛ yan nin ye, ko dɔ farala kan nin dɔgɔkun in na ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan. O la sa jamanakuntigi ko sa ko an bɛɛ lajɛlen ka tanganaw k'an taalan ye, an bɛ se ka kisi cogo min na bana ninnu tɔɔrɔ ma, sabula min ye kɛnɛya o de ɲɔgɔn tɛ yen. Bamako mɛ kalo tile 6 san 2026, secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali, chevalier de l'ordre national.